Filɛliba jama Mali kɔnɔ farafina diɲɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw tɔgɔ n'aw jamu na ka kɛ ni aw ka sangaw ye waatiw tɛ kelen kuma dɔw la i bɛna kɛ waati o waati la k'i ko ca o ca la k'i fo i tɔgɔ ni jamu na fo y'a fɔ i sigiyɔrɔ la min ye Tamtam TV a ka jɛmu Revue de la Presse ni an sigilen o kan kunnafoni mɔgɔw kɛn bɛ ka min ta k'a sɛbɛn kalimu kala faransikan nɔ an b'o de ta k'a bamayɛlɛma bɛlɛduguka seguka rɔ yaasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni cogo min na jamana Mali kɔnɔ farafinna diɲɛ kɔnɔ o siratigɛw kan min Abubakari Sidiki Sanogo Make me ka yɛlɛma de ayi sabe ko kuma mɔgɔw ɲɛ bila mɔgɔw ka kuma abala kelen tɛ yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen an ka taa ni kunnafoni très bien merci Abubakari Sidiki Sanogo kamale bi ye juma ye laharama don an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bato kelenw bɛɛ minɛ fasiri an bɛ don a kɔnɔ min ye Mali jati ye kamale a ŋunan bɛɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin waati kunkurunin in kɔnɔ Abubakari Sidiki Sanogo juillet kalo tile 23 san 2026 ko a nana ye bɔlɔlɔ fa biye fɛ ko nin ye dakurunya dɔ ye min n'a sɛbɛkɔrɔ njɔrin na a kɔrɔfɔ tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ ya min ye l'Américain jamana Donald Trump ka jamana kamale ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ bataki siraw ka kunnafoni cariso caman fɛ ani bɔlɔlɔ caman kan ko olu nana anw faso Mali dɛmɛ an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye banbanci wale tigilamaw ye i n'a fɔ Jenimu Al-Qaida maaw kamale k'u nana an dɛmɛ yaasa ka banbanci wale k'o kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ pewu fasiridi b'a ka kuma na a ko nin kɔrɔfɔ min bɔra k'a bin kamale ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi a ko l'Américain jamana maaw ka yafama bala kunnafoni jari yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Washington Post k'olu de ye nin kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen sankalamanci ka kɛ ni araba tɛmɛnen fasiridi b'a ko o kɔni siratigɛw kan a ko nin ye l'Américain den dɔ ye kamale a bɛ fɔ min ma ko Sébastien Korka ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ kɔrɔfɔ minnu filɛ nin ye ko l'Américain ka jamana ɲɛmaa kelen tɛ kamale k'o ye nin kɔrɔfɔ in tiɲɛtigiya a ko nin ye fɛɛrɛ de ye koyi fɛɛrɛ min n'a bɛ ta ka yafama bala farafinna ale worodugu yanfan sɛgɛrɛ fɛɛrɛ min n'a bɛ ta ka farafinna ale tilebifɛ bolo sɛgɛrɛ yaasa o jamana ɲɛmaw k'u ninɔ kin k'u wuli k'u jɔ u senw kan u ka taa boli cogo min na ni nka l'Américain u ka kɛlɛkɛminɛnw san u bolo parce que de b'a ko nin kɔni ye l'Américain den dɔ ka kuma ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko siga kɔni tɛ min na a ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ a ko don tɛmɛnenw na min kɔni y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ san 2018 waati a ko nin faraɲɔgɔnkan kulu min filɛ ni o ye Jenimu ye ko diɲɛ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Jenimu in filɛ kamale k'u bɛ ka kɛlɛ min kɛ k'u kɔkɔrɔdonba tɛ dɔwɛrɛ ni jamana kɔkan jamanabaw tɛ a ko setigi kolabaw ani jamanabaw k'o de kɛlen bɛ k'u kɔkɔrɔma don 2018 waati ko o kɔni dɔnna ni ko tiɲɛtigiya parce que b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ a ko l'Américain ka nin jɛba min filɛ a ko a y'a jira k'a fɔ ko ni jamana bɛ yen minnu kan ka dɛmɛ kamale ko ka banbanci wale tigilamaw ka waleya jugu k'a kɔn ko jamana tɛ dɔwɛrɛ koyi ko faraɲɔgɔnkan jamana min bɛ n'o ye jamana 3 ye Alliance des États du Sahel olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ min kɛ n'o ye Mali Burkina ani Niger ye kamale ko olu de kan ka dɛmɛ kosɛbɛ yaasa min ye Jenimu ani EI n'o ye État islamique ye k'u bɛ ka kɛlɛ min kɛ ka ninnu sɛgɛrɛ ko Mali ani Niger ni Burkina k'olu jamanaw kan ka kɔkɔrɔma don yaasa nin banbanci wale nin diinɛ burujaba minnu filɛ kamale ko olu dan bɛ se ka kari u la cogo min na de b'a ko a ko l'Américain ma nin kuma in fɔ koyi wa jamana n'o ye l'Américain jamana Donald Trump n'a ka maaw kamale k'u ma nin kuma in tiɲɛtigiya wa u ma kala don ɲinɔ ka bɛn ni a ye parce que de b'a ko o fana siratigɛ kelen kan anw ka jamana kɔnɔ yan minisiri bonda min ka ca bɛn bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛw kɔɲɔ ɲɛbɔli ma n'a ɲɛmaaba ye cɛkɔrɔba ja Abdoulaye Diop ko nin kɔrɔfɔ min filɛ nin ye ko anw yɛrɛ kulo b'a la cogo min na anw ɲɛ b'a la
fɔlɔ kan cogo min na ko olu fana ɲɛ b'a la nin cogo kelen lɔ wa olu fana kulo b'a la tan ko nka min kɔni ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a bɔra lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ka Mali ko ka Mali sɛgɛrɛ ko o bi ma kɛ o sini ma kɛ wa ko tant que o ma kɛ ko Mali ye anw ta ye aw ni maa ti jɛ a la n'i bɛna an dɛmɛ i b'a fɔ an ye an de bɛ yamaruya d'i ma nka n'o bɔra la fo k'i sigi la so min ka di dabara ye k'o fɔ ko biɲɛ sago y'i da wa anw fana sago ye Mali lɔ kɔrɔfɔ ye nin ye n'i y'a fara ɲɔgɔn kan k'a ta ni k'a bɔ Mali jɛti saarɔ a filɛ nin ye kamalen fulaw b'a fɔ n dɛ ma ko min UPT min yapata min hali y'i tɛ cɛ a bila n t'a bila a sumalen de b'i bolo n'i y'o fɔlen fulakan rɔ a ye ko cogo di Sanogo fulakana ne ko k'i bɛ nin sɛbɛn nin sɛbɛnni ka ca ni ta ye ne ye bamanankan min fɔ hali an tɛ lini fa kamalen fulakamɛlaw ɲininka min UPT min yapata min hara y'i tɛ a bila n t'a bila a sumalen de b'i bolo kana ka ɲini yɔrɔ jan sa a ye ne nin ɲini ne ye fulakan fiyɛ dɔrɔn a minɛ ten quoi e t'o ɲinini Jallo kamalen ne an ma dɔ wɛrɛ kɔni fɔ anw b'a dɔn Mali Mali nɛgɛ bɛ dugu caman na dɛ Mali nɛgɛ bɛ dugu min na bi dan o dan si tɛ a la a ka haramu jango jamana minnu bɛ ni o ye OTAN ka jamanaw ye Faransi Amérique b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi dɛsɛra Mali la a banna Faransi y'a sen don k'a bolo don ka dɛsɛ ka kuyi dɔn ka moroba yaasa jɔ a bɛ nin ka ɲɛ sɔrɔ an na o ma se ka kɛ ni Amérique b'a fɛ k'a den ka don a kɛrɛ kan parce que nin kuma in tiɲɛ tɛ dɛ nka nanzara jamanaw Américain jamanaw u ka fɛɛrɛ dɔ ye nin ye ka mɔgɔw da sumusumu bilayi nin kuma fɔlen ni mɔgɔw sɔrɔla sisan nɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye n'o kuma cayara sisan i b'a ye Amérique b'a décision ta sani u bɛ ka mɔgɔw da sumusumu de ye o de la u bɛ bɔ ni kunnafoni sugu ye pour que k'a lajɛ mɔgɔw ka hakilina ye jumɛn ye nin ko in na an tɛ jɛn n'a ye dɛ Mr. President Donald Trump a y'a anglais lamɛn IDU n'o ye o b'a dɔn wa non i bɛ to ka zɛsi dɔw kɛ anglais la IDU in my country in Mali it is not besoin in your soldat wallahi an mago foyi t'a ka sɔrɔsiw la banna bamanankan b'a la sara min bɛ n bolo nin waati in na ko i k'a dɔn janjo info tɛ wa a ko an ka jamana kɔnɔ min ye i k'a dɔn wulikajɔ dɔ bɛ sen na i k'a dɔn maa minnu bɛ yen minnu bɛ i k'a dɔn anw ka politiki ko a jalatigɛliw la fɛn min ye réforme politique i k'a dɔn ka politiki ko k'a ta k'a sangalamacɛ ka sariya kuraw don a la ka taabolo kuraw ta k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn o sigi kunfɔlɔ kɛra ka bɛn ni kununko ye fɛn min ye i k'a dɔn alamisa Bamakɔ Sirikɛba ko an ka jamana fɛn min ye réforme politique falen minnu bɛna don an ka politique siratigɛw la a bɛ fɔ min ma ko atelier i k'a dɔn d'information de sensibilisation a kɛra Bamakɔ gouverneur la Masirikɛba ko ministre min bɛ i k'a dɔn n'a bɛ premier ministre kɛrɛfɛ ministre délégué do chargé des réformes politiques et du soutien au processus électoral Mamani Nasire kɔle ni cɛba n'i y'a ko fɔ Mali politikimɔgɔw b'a dɔn a bɛ maa caman ja sira e ko i k'a dɔn ale de ma wele bila diɲɛmaamɔgɔw wa ka ni alamusa ye i k'a dɔn o kɛlen ka sigi bolo da kɛra fɛn min kan a jarala k'a fɔ atelier de bɛna kɛ a daminɛ Kaye ka taa Kidali Tawudeni Menaka Mali i k'a dɔn région 10 bɛɛ lajɛlen région 20 bɛɛ 19 bɛɛ ko an bɛna sigi de ka kuma Mali yɛrɛ i ka a politique ko sira jumɛn ka ɲi sira jumɛn ma ɲi mun bɛ ta mun ti ta mun ti bila mun ti bila k'an bɛna kuma o n'a ɲɔgɔnna damandaw de kan k'a bɛna kɛ région bɛɛ la o cogo la o de y'a kɛcogo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɛnɛ in kan kɛnɛ in kun wasalen don bari ka d'a kan anw ka jamana kɔnɔ ministre min bɛ ni o ye ministre de l'administration territoriale kamalen et de la décentralisation porte-parole du gouvernement général de brigade i k'a dɔn
général de brigade Ousmane Koulibaly comme Ikara Koulibaly a kumbe kenenga Sénégal ko otumane ministre de la refondation de l'État chargé des relations et des institutions Mamadou Gologo a kumbe keneka otumane kofe président des autorités indépendantes des gestions des élections EJ Ba Moustapha Cissé a kumbe keneka gouverneur du district de Bamako gouverneur Ba a kumbe keneka Sénégal ko akona kumaka no kama nyanje ko très bien comme Ikado ko bela jere ko beni kenenga jamana politique ko de kuna Ikado nyeda ko di ama politique ko beta tabolo min ve très bien Ikado sariya mun ganga ta sariya mun manga ta eko o baro de madame de wa c'est ça ko akwambe domene ko be akoni ni Ikado ni bolo njaye ko ba ira ka fo wati do ka kumbo ka wati jaunde très bien sere ni Ikado janjo envo ale ya sebe janjo mo kamale ko korofo nyale ajala nyere abana ade de meninga ngwe alaka Ikara kunche election na très bien voilà alaka kunche election na ba election ke asimi refondation ministry aya damne election communale là voilà moi en tant que Boubacar Sanogo voilà pressenti comme maire de la commune rurale de Awademaya cercle de Kai. Très bien. Commune de Awademaya. Voilà. C'est le futur maire qui vous parle comme ça. Hein. Voilà, c'est ça. Voilà. Non, donc, moi je n'en doute pas. Hein. Mais c'est vrai. Bon, mali politique ko be tarima ay nege. Bon, moi je sens nous jama sonne no nye. Jama sonne no nye. Kasara ay nege sa kama kala masika nega kumala. Ne be tan ku warta sa ko do politique là. Non. Maybe. Non, mais. Parce que moi, je suis maduta là. Ala ye ni maire munun je. Ere ibe ko luka keta munu yuka commune na. A dusu be la katana nyo yuka commune. Voilà. Bon, ne faut parti président B. Kawale fasiri ame agono kangaro daga vizawuli kabonjo adisiro ai fasiri disebe akumambe akwangata kenyeba kamale no fori yebe afo niye kaye ale marabole fasiri de ba ko yela ako kembe togodi ako alamisa demenne mi yejue kalo kile muga ani saba ote kunu wewa fasiri de ba ko nege kanyeta ani konondo wati kamale ko kakana ko ba ako dugu min be kenye ba na be fama ko sansato parce de ba ko o dugu ko vale min bla ni de kwa ni kenye ba che kilometri duru bonyango parce de ba ko min ngare ibe odonwa min woni etaji ta mobili a siterni a joso ne etaji dandangulu la abogari jirigi sanu ko ta de wulile flala ta balaw parce de ba ko ato ma to ba ma hoy ako barisani ko igwa se be ko golera ako min woni ye mani vinzaba abogari jirigi sanu ko lu ningene karabara min ye ma biduru ani ma konondo sanu olu se be koron jogina fasere de ba ko wati mina tasma ko ningo balaw ako jongo ala min woni anga finitugu ye kamale ko olu se be koron welela wa yu se va biribiri ngana yoro ko fole no fasere de ba ko min fana saper pompier mawye ka fara dugude unga ako jongo ala min woni wuli ka jo chama ye ko olu ko ni sera ka ke min ye ni siterni ko fole ye ka tasuma ka faga peu sanu ko nyana tieni daraja ka se be ko bonya fasere de ba ko jongo ala ako ni wati woni vle sanu ko wuli ka jo kono ko ka jatemina ko barishani ako sega lu be sina min woni tasuma wuli ni siterni na ko fo de kanyedo sanu ko munana na ya sababu ya fe jmenye fasere de ba ko sega ko ni ndala dona na taula o mi ma bo korofo toro nu yo sebe avana no korofo nyefo fasere flani nya bo mali jaji kono jaga ko nga makari ko bay atisa makari ko badi atisa ga nyefo ko parce que c'est terminé exploser les ay kratana mi jene si ata kratana flabo moto tigi beta moto tigi durwal ma woro nyona la aboro de mais min fi a keningede nga kaso 500 euro ni atoro kemba du wonna che kilo temps nisere nisere wa ya kuna fani ko 5 km 5 km non avec kilo tambo yae non ça veut dire avec le tambo
abo 500 to ka taa Kenyeba fɛn fɛn 10 kilo ya bɛ sɔrɔ ɲala ou a b'a bɔ non tiɲɛna ye kayi ka yɛrɛ hali ni a 500 to in photo ye da ina ro ka ka nɔgɔ cɛ tɛ yɔrɔ min ka ye o photo mo hakili sigi de b'o d'a ma ni ko ne ye kayi ka de le futur maire sisan kana ɲinɛ ko han ɲɛnɛ bɛna n ka commune candidat ye aya basi tɛ hakili to a la a bɛ bɛn ɲɛma n'ala sɔnna ma n y'a sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ gagner awɔ an bɛ fɔn fara ɲɔgɔn kan Tam-Tam TV bɛɛ bɛ cotiser a banna dɛ an b'a fɔ Tam-Tam TV ɲɛna hali n'a kɛra 240 bɛɛ b'o fara ɲɔgɔn kan n'u y'o fara ɲɔgɔn kan an tɛn'o di kelen ma an bɛ caméra tigi 2 d'i ma n'an ye jaune zena d'i ma voilà olu bɛ t'i ka couverture kɛ cɛ anw n'a yɔrɔ la susu barika ka bon dɛ zena ma tɛ a kana na bana dɛ kamalen aw ka yɔrɔ sira bɛ ka ɲɛ Jalakɔrɔji sira bɛ ka dilan o ye tiɲɛ o tun b'i bolo wa o Jalakɔrɔji sira in bilama o t'i bolo dɛ o tɛ n bolo dɛ voilà Jalakɔrɔji sira a bɛ ka dilan ɲɛmɔgɔw y'a fɔ cogo min na u bɛ k'a kɛ o cogo kelen na a banna nka sigibagaw bɛ fɛ ka gɛlɛya dɔɔnin don a la dɛ u ka n'o kɛ dɛ an k'o kana da ɲɔgɔn ye dɛ u ka n'o kɛ dɛ Mali ko bɛɛ ye nin ko sugu n'a ɲɔgɔnnaw de ye u bɛ ka mun gɛlɛya ta ko sira daminɛlen ko a kuma fɔra ko bafulu sirila sotarama sanfɛ ka taa fɔ dɔrɔn k'a bɛ daminɛ nin don k'u ma préparer jɔn ma préparer minnu sigilen bɛ sira yɔrɔ ninnu na yen kɛ ko k'a to u ka préparer fɔlɔ ko sigibagaw bɛ k'o de fɔ ko k'a to olu ka préparer fɔlɔ i jɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn nun minnu bɛ feere la sira kɛrɛfɛ minnu ka magasin bɛ sira da olu de ko k'u ma préparer fɔlɔ minnu ka so bɛ sira da la dɔw yɛrɛ bɛ location de la i ye n faamu wa k'u ma pɛrɛn de ko samiya selen don ni yɔrɔ ci ko k'a bɛ kɛ sari nɔ u ka denbayaw bɛna bila kɛnɛma k'u t'a dɔn k'u bɛ taa min n k'o de fɔlen ko ka i k'a dɔn a ɲini faamaw fɛ faamaw ka temps dɔɔni di u ma fɔlɔ yanni baara in ka daminɛ est-ce que u ye fanga in faamu a ye transition fanga ye wa transition fanga tɛ ko maa y'i bolo kɔrɔ da ko ka u sigi koyi u y'a ye fɛn dɔ de man ɲi u nana de ka n'a dilan très bien o fɛn min man ɲi n'u nana ka n'a dilan sani ko n'o bɛ dilan o bɛ dilan bɛɛ ka ɲɛkumu kan dɔ ɲɛji bɛ bɔ dɔ bɛ yɛlɛ dɔ nunji bɛ bɔ dɔ bɛ yɛlɛ dɔ yɛrɛ bɛ boli ka taa a kunfɛ walayi ala nka f'a ka dɔn de ko Jakarija ko o ko bɛ jamana kɔnɔ n'a balannen don très bien ni ninnu ma se k'a ɲɛnabɔ politique fanga tɛ se dɛ politique tɛ se dɛ parce que an k'a kɛ sisan ne ye politique mɔgɔ ye ne ko n bɛ sira dilan ne ka parti politique baarɔnba dɔ ka sira filɛ gidɔrɔn da la ni dɔ wɛrɛ m'a kale o kelen ka kuma b'a kale dɛ walima o ka bɔ a rɔ fɛnɛ e ye parti président ye ala y'e kɛ président de la république ye commune wɛrɛ bɛ créer e ka parti tɔnden dɔ de bɛ k'o maire ye bon pour que parti tɔgɔ kana tiɲɛ o commune na o maire fɛnɛ bɛ papier kɛ k'o ci ministre ma parce que ministre fɛnɛ ye ka maa sigilen ye o fɛnɛ ye tɔnden ye ministre fɛnɛ b'o papier kelen ta ka t'o d'e ma e min ye tɔn ɲɛmaa ye o ko ti kɛ k'a sababuya kɛ tɔn ye parce que e kelen bɛ yen parce que e kelen bɛ yen bon min de bɛ k'an ka jamana in sɛgɛn politique ko la an b'a ɲini u fɛ u ka sabali u k'u tigɛ da dusukun an bɛɛ ye denbayatigi ye u ka sabali bɛɛ b'a dɔn denbaya ka bila kɛnɛ ma a bɛ min kɛ denbayatigi a man ɲi dɛ mais a man ɲi ni mɔgɔ kulola sɔmina ko la kan'a fɔ bon yan'a waati cɛ na dɔɔnin kɛ yan kan'o fɔ wuli ka bɔ yen dɔrɔn ni kulola sɔmina dɔrɔn wuli ka bɔ yen u ka bakaricogola ladege sa u ka dɔɔnin d'u da sa ayi jɔnni bɛ yen o mɔgɔ mɔgɔ sigilen don yɔrɔ in na n'i ka du kɔni bɛ yen walima k'i ka terrain don fɛn dɔ bɛ d'i ma o a caya fara dɔgɔya ka fɛn dɔ bɛ d'i ma o i ye n faamu wa mais kuma dɔw la ne yɛrɛ de b'a ye minnu bɛ luwanse la olu de bɛ k'u plaigner sotigi de kan k'a plaigner ko n ka so bɛ na ci min bɛ location ne ka plaigner o tɛ luwanse don ne sagamara la sira in bɛ taa n'a ye Jakarija Keita fɛn min ye bakɔrɔni a mana dɔgɔya cogo o cogo e ko a tobi daga tɛ fila ye wa n'i tɛna kunkolo ni golo tobi i k'a dɔn ka fara sogo kan i n'a tobi daga kɛ fila ye a bɛ kɛ fila ye dɛ mɔgɔkɔrɔba mana bonya cogo o cogo a tobi daga ye kelen de ye haramu kamalen k'an ka taa i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye kiiri dɔ tun bɛ sen na kiiri min bɛ yen i k'a dɔn n'a taara don k'a ɲɛsin jɔnni ma colonel major Kasimu Goyita n'i ye a ta ni ka lajɛ e ko an ka jamana DGSA fɛn min ye SA e ko o ɲɛmaa kɔrɔ tɛ wa ni cɛba min filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tigɛdala ka san 2000 wa i k'a dɔn
a tɔgɔ bara wala ni cɛba in kamalen ko tɛgɛ dara a kan Awɔ. san 2021 Tabarikala. kamalen i k'a dɔn ka sabu kɛ mun ye kamalen ko i k'a dɔn ani maa dɔw de jɛra jɔnni kɔnɔ n'u kun b'a fɛ ka i k'a dɔn ka fɔ jaso kɛ min ka jamana ɲɛma k'a ka fanga bisi basa ka fanga tiɲɛ fasirikɛbaa ko tɛgɛ dara a kan ani a nɔfɛmaw ka sabu kɛ o de ye sɛbɛnkɛla ko kabini a minɛna o la fo ka na se sisan ma ko a ka kiiriw kun kɛra fɔlɔ wa fasirikɛbaa ko nka tile 2 in na fɛn min ye i k'a dɔn tarata don min ye i k'a dɔn juillet kalo tile 14 kiiri baaraw daminɛna tarata don juillet kalo tile 21 kiiri jaabiw kɔni bɔra min ye i k'a dɔn ni cɛba in n'o ye i k'a dɔn Kasimu Goyita colonel major ko i k'a dɔn a bilala san 20 kaso la 20 ans de prison. Colonel ayi sans commentaire. Non, pas de commentaire. Pas de commentaire. Comment les pas de commentaire à Kaharam. Non, mamie Chambiduru Sorokoba. Au 20 ans de prisonnement. Mabe. Sam Wankaso. Aïe. Sans quel sans fla. Ouais. Comment les? Au faut 2040. Faut 2040 y'aura nous. 2040 c'est tout. 2040. Ah mais 2000 combien là? 26 heures. Oh. Faut 2044. Combien de? Comment les? Sɛbɛnkɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka alaji ye Ala k'an kisi kamalen n da tɛ n sa don kuma la an da t'o rɔ dɛ min ye i k'a dɔn Kasimu Goyita a kelen tɛ min ye i k'a dɔn cɛba dɔ tun b'u cɛla min ye i k'a dɔn commissaire principal de police kamalen e ko i k'a dɔn ale ma lajɛya wa kamalen ale kɔni lajɛyara k'ale sen tɛ rɔ a banna kamalen sɛbɛnkɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ adjudant chef Abdoulaye Balo ancien agent de la sécurité d'État l'homme d'affaires i k'a dɔn Sandi Ahmed Saloum kamalen o fana bɛ a la a banna Isa Samake ni bɛɛ k'a ma ko Jos o b'a la e k'a dɔn docteur o ye Soma de Isa Samake awɔ ale ye Soma de u b'a fɔ a ma ko Jos ayiwa sɛbɛnkɛla ko docteur Kalilu Dumbuya ancien secrétaire de la présidence de la République kamalen i k'a dɔn sɛbɛnkɛla ko ninnu de kɔni ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'u jɔra i k'a dɔn kiiri ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i k'a dɔn an ka cour d'appel la Bamakɔ magistrat Kɔkɛ Kulibali kamalen i k'a dɔn ani a jɛɲɔgɔnw ko i k'a dɔn Kasimu Goyita i k'a dɔn ko nin ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ko a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye ko ye min ye i k'a dɔn san 20 ɲɔgɔn na o de kɔni taara k'a di ninnu ma fɛn min ye kaso i k'a dɔn o b'o kɛ an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnkɛba a ko i k'a dɔn min ye Kasimu Goyita k'u ka sɔrɔ ye min ye kamalen k'a ɲɛdɔnna san 20 kaso don a banna Ala k'an ci ɲuman na sisan an ka yafa ɲɔgɔn ma awɔ an ka yafa ɲɔgɔn Ayisa ne kantini Kasimu Goyita ninnu ta ye ayi ne ma kuma koyi e bɛ ka n fɔ e hakili bɛ min na ne tɛn'o fɔ ayi e hakili bɛ min na ne tɛn'o fɔ o jɛ e hakili la ko ne bɛna fɔ k'an ka yafa Kasimu Goyita ninnu ma o tɛ yan ayi ko i b'a fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma ne ko k'an ka yafa ɲɔgɔn ma n y'a mɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma jaabi an to ka kuma kɛ ne bɛ yafa de ka ko a ye ɲɛ ma e ye mun kɛ ne la o ne ye maa wo sa kuma tɛ fajiri a b'a sigi sanogo kamalen sɛnɛko mɛlɛko maa ja banni da k'a laban bi pɔndi kɔnɔ ala kana an da k'o ye fajiri sɛbɛn ko an ka taa Kulukoro a ko a bɛ fɔ fɛn min ma ko kuvuru fɛ kamalen ka bɛɛ dɔ ye min ye nɔ waati kunkurunin kɔnɔ k'a dabɔ filɛ tun Kulukoro fajiri ba ko a ko wulikajɔ min filɛ Abubakar Sidiki Sanogo Kulukoro ale marabolo ɲɛmaaba ni o ye gouverneur ye kamalen ko a bɔra ko ka kɔrɔfɔ k'a sankalamanci juillet kalo tile 24 kamalen ko a bɛ daminɛ o la ka taa daminɛ utu kalo ale tile 22 san 2026 halikɛ tile 30 bɔɲɔgɔnko bisimila sɛbɛn b'a ko kalo kelen min filɛ ayiwa a ko n'i ye a ta k'a a lajɛ dɛ sariya gafe ale sigise min bɛ yen n'a ye numéro 2026-003110 bar GRK -CAB fasɛrɛli b'a ko o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye alamisa juillet kalo tile 20
muga ani saba samba fula muga ani woro ako biela jele ka doso couvre-feu kamale kwa bi dabo min nege kanya fu zoro kata bla 5h30 sogomada fa ba chafuluka muluka wati sedi ba ko abike ya fama bala kulukoro ale marabolo biela jele kono ina fo asigida munumbe kati ale na marabolo kalabankoro mande sangare bugu moriba bugu gaba koro ala nam dogo dumana ya dogo duma sedi ba ko yoro ko bala munumble ko luta ba damene ka damene zoro bismillah ba 5h30 ayo ko damene ko fe nam ye ti yera dugu kono ani banamba bismillah aywa kolokani nam olu ba damene nege kanya mugani saba 23h ta bla 6h du matin bismillah ne ba ko o yoro ko vole munumble nam ako min ye gouverneur ale ka kumana ako ni ya jira ka fo kamale ko biela jele ka korofo yisebe koro bato biela jele ki joyoro la ako barisani wuli ka jo min vla niye kamale ko ni ya takalaje fati ke dore fo la non la kanante ya se ka dugudo la kana unu bolo fen parce que ba ko ako nga wuli ka jo munumbe no ko ni ye boli ma fe munumbe boli abogari sinigi sanno no e siternu ye kata se ko wora ma ako jongo ala ko biela jele na sozoro wati kunguru ningono ako siternu ngoni ba damine kamale mi me kalo kletani duru samba fla mugani woro ako lu tabi damine ulla ako ngasigata la bolima fen wora munumbe no ye dugudenw ye kamale ko biela jele ka jo wati ningono ko yamaria be mobili bolita munumbolo no ye sorodasu ka mobili ye ani ambulance olu na nyona ko olu bi se ka boli ko ma no bora lo e sanogo ni ne jagaria ba nganse moro fulo etero ni tero abana aka haramu an flash tero andero de amanda ngasu anti bono te nambora nu e min danga ni ganye ni bereni o ban bo oho kakla kangar da nyamana kawye jaga yaketa yani anga bo korfo kono mba yirila ka fo anga jamana kono jereba min be na bu ko bamex e ko atako flana ma buluda tabaraka anga jamana kono min bu ko deuxième édition salon international de la défense et de la sécurité tako flana abina damna le 9 novembre kata kunche le 13 novembre anga jamana kono na jaga yaketa ni lakana kenede on de jamana do sugandi wala ko wele ni keneka jamana ni kadanye ani jamana mi se ka barake ani jamana mi be on de bo jamana wele kana u kana ana sécurité ko ana kuma ka fere ko mun be wala sa ka jini ni efela ni fon kele ka banga jamana kono an go fere ko do nyoma jamana mi ngada yere ani mi be kulungele ngono jobe comme abe ajumana be obe il mafie mafie wala ko interesse ni mali na zobe unda za sunu ala eche ega ni fobo na garosa ko les intérêts du Mali sont préservés abana bu yo revanire ko asimiye ko asimini makoro kunga kuma nga ko wati ko Putin asimi wele wala ka ko my brother ko eta kanyashi operasi kanyashi mina bibi ala kala Putin Claude no fa ne da ala ba kana na dimi kwa wala kono a conférence presse kala jamana kono wala ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop Koumbe ministre de la sécurité intérieure Daoud Ali Mohamedine ministre délégué chargé de la sécurité très bien ni oué Omar Diaraye akumi keneka ka fara Abdou Kassim Fomba akumi keneka Mahmoud Daffé no ye an yɛrɛ homme de culture ka ministre ye ale yɛrɛ akumi keneka comme ni ala sɔnna ma Bamexi a bɛna kɛ a timɛ salon ni Bamexi kɛnɛ kan an bɔra kalama ko malien den bɛ se ka drone dilan malien den bɛ se ka orobo dilan orobo min bɛ bombe détecté orobo kelen a bilahi an y'o ye Bamexi de kɛnɛ kan salo bulon t'a la dɛ safuru la jatara min malien den na tan de i bɛ dɔn ne tɛ dɔn ne tɛ dɔn dɛ kamalen awɔ
an bɛ bita in bila yan tabarikala ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na kosɛbɛ don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni ala sɔnna ka tɛmɛ ni i ka dɔn an ka don kibaruw ye o bɛ kɛ ni ala ma i ka dɔn foyi kan na inshallah ka bɛɛ fo i tɔgɔ ni jamu na tolima ni mɔgɔ k'a bɛɛ fɔ bɛɛ ya rabi ala ka an yira ɲɔgɔn na hɛrɛ ni baden na amin parce que jamana in ko ka ca sisan dɛ ko ka ca dɛ i mana saya o saya kuma mɛn ko bɛ i dɛ b'a mɛn dɔrɔn de k'a y'a da ko foyi kun t'a la wallahi i b'a mɛn dɔrɔn ko foyi kun t'a la ko k'a sinna ka taa ten bon an fana anw ta ka nɔgɔn parce que an n'ale tɛ kuma bon i bɛ bɔ min kalama ni fɛn min tɛ kuma o tɛ s'i ma wallahi o fana ye tiɲɛ ye dɛ an ni ale datigɛlen don a mɛnna dɛ o ka ca san kɛmɛ n'o tɛ ala ka n'o san ma sisan dɛ ye ayi ko bamamatɔ ye cɛ ye ayiwa a tɔgɔ ko jakarija keyita a fɔ safuru la siɲɛ 10 kɛra ala ma sani siɲɛ 100 a fɔ safuru la kamale a fɔ safuru la aha ka bɛn